Balimaw, an kuma très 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 urgent et très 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 chaud. Balimaw, tɛ si bɔ Segu tɔnratigɛ kɔnɔna na. Doyen panafricain Konaré depuis Italie. Maliyɛnw bɛɛ b'a dɔn Konaré, Konaré panafricain mun don. A m'a ɲini k'a bɛ gɛrɛ président la, a tɛ wari minɛ ka vidéo kɛ, mais a bɛ tiɲɛ de fɔ, c'est un vrai panafricain. O de bɔra bi k'ale banna Assimi Goïta ye, ko Assimi tɛ révolutionnaire, ko Assimi bɛ ka taa wari minɛ Banque mondiale ni FMI na. Wallahi, révolutionnaire k'i man kan k'o kɛ, n'i y'o kɛ, o bɔlen révolutionnaire ya la. Maliyɛn, kuma bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ dɛ. N bɛna kumakan kalan, an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Doyen panafricain filɛ nin ye, ani panafricain piya piyalen panafricain pana, ale ye panafricain original de ye. Ale t'a pirate ye dɛ, minnu bɛ taa wari minɛ ka taa président fasa da, ale t'o ye dɛ. An bɛna yɛrɛ kumakan kala. An bɛ Thomas Sankara, minnu bɛ k'u ta para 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 para. Thomas Sankara ye mun fɔ dette ko kan, ka taa tubabu ka wari minɛ? Thomas Sankara ye conséquence mun fɔ kan, an bɛ tila k'o fana kala. An ka doyen Konaré lamɛn. An b'a fɔ ko merci au doyen Konaré. An ka jɛ ka lamɛn fɔlɔ. Bon, voilà. Nous sommes vendredi soir, la veille de Pâques. Comme je vous ai dit, je ne veux plus perdre mon temps dans des discussions inutiles, rester dans des débats qui ne nous donnent rien. Qui ne nous... C'est-à-dire, c'est honteux quand je regarde la politique africaine. C'est vraiment honteux. Nous avons sacrifié des années de notre vie pour un objectif bien précis. Libérer l'Afrique de l'usure internationale. Libérer l'Afrique du système criminel de l'empire anglo-sioniste. C'est ça notre objectif, ce n'est pas autre chose. Donc je vois toutes ces discussions au niveau du Mali, sur le Fonds monétaire international, sur la Banque mondiale, sur tout ce qui s'ensuit, je vous dis que ce ne sont que des bêtises. Bon, voilà, comme ils viennent me prendre, je serai obligé de partir. J'avais commencé le discours. La seule chose que je vous demande de comprendre, c'est que tout ce qu'ils vous disent, tout ce qui est dit en dehors, tout est faux. Les colonels là, au Mali ont vendu le Mali. Je vous le dis, ils ont vendu le Mali et ils n'ont aucune intention de sortir le Mali de l'étau des usuriers internationaux. Quand vous entendez Fonds monétaire international, vous entendez famille Rothschild. Quand vous entendez Banque mondiale, vous entendez usuriers internationaux. C'est dans ce système, nous sommes depuis 80 ans, près d'un siècle, depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale, qui nous tient dans la pauvreté, sans eau, sans courant, sans nourriture, sans hôpital, sans rien. Et ces batraciens de maudits petits militaires sont en train de faire pire que ceux qui sont venus avant eux. Parce qu'au moins, les dirigeants d'avant, ils n'avaient pas le soutien du peuple. Le peuple était dans l'ignorance. Mais les dirigeants d'aujourd'hui ne peuvent pas le dire. Tu regardes au Congo les Tshisekedi qui sautent, il y a des gens qui essaient de les défendre. Non, Tshisekedi, c'est tout est faux. Voilà. Donc, aw bɛɛ lajɛlen y'a yɔrɔ ye sisan nɔ. A ko ko Assimi Goïta min ye k'u ye maliyɛnw jigilatigɛ, k'u ye panafricanisme tɔgɔ b'a la pewu, ka boli Banque mondiale ka wari nɔfɛ. Anw de ko k'an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ, anw de filɛ ka taa ŋunuma ka taa tubabuw ka wari minɛ. Ne m'a fana ko panafricain vrai tɛ sɔn Assimi ye. Nin ye doyen panafricain, an ka kuma tɔ lamɛn. De voleurs, de francs-maçons qui ne servent à rien si ce n'est pas à leur vente et aux ennemis séculaires de l'Afrique. Ça, il faut que vous le compreniez. Au Mali, ils mentent. Ils sont en train de mentir. Ils ont vendu le Mali. Si vous voulez savoir les prêts, tout le bordel que ces maudits militaires sont en train de combiner au Mali, allez sur le site de la Banque mondiale, allez sur le site du Fonds monétaire international. Tout est là-bas. Rien n'est caché. Ils savent que les gens sont ignorants, qu'ils ne peuvent pas aller chercher la vérité. Voilà pourquoi, avec leurs maudits vidéomans, des batraciens inconscients, esclaves modernes, pour des petits biens, des bouts de voiture ou je ne sais quoi, un petit terrain, ils vendent l'avenir des millions, des dizaines de millions d'Africains. Quand le Mali trahit, c'est toute l'AES qui est dans la merde. Et je vous dis, même au Niger, c'est pas clair ce qu'ils sont en train de faire. Vous pouvez nous insulter, mais c'est vous qui allez souffrir. C'est vous qui souffrez et c'est vous qui ne vous en sortirez pas. Tant que ce système est là, vous serez obligé de monter dans les bateaux. Hein, vous débrouillez pour arriver en Europe ici. L'Europe qui est en plein déclin, où tout est difficile aujourd'hui. Pour venir souffrir, les Africains dorment en bas des ponts, dans des maisons. Maliyɛnw bɛɛ tigɛra, bɛɛ tigɛra Assimi Goïta la bi. Nin ye doyen panafricain de ye. Panafricain fɛn fɛn bɛ réseau kan, nin y'a kɔrɔna bɛɛ. Nin y'an ka doyen de ye, an ka mɔgɔ ɲɛnamaba de fana don. Mɔgɔ tɛ yen mun ye panafricain ka tɛmɛ nin kan. I bɛ se k'a fɔ k'a ko man di n ye, mais c'est un vrai panafricain. N'an bɛ combat in na bi la ko tɛ. A bɔra a y'a fɔ k'a tigɛra Assimi Goïta la. Ko fo k'i cɔ a kɔfɛ ko fasojɔla tɛ. Ko nkalontigɛla de ye Assimi ye, ko Assimi ye janfanti de ye. Doyen panafricain y'a fɔ. N bɛ panafricain fila fɔ aw ɲɛna. Kemi Seba ani Konare ani Béanger, Béanger, on entend Béanger là. Lui aussi il n'est pas mal. À part ces 3 ou 4 là, à toi chiffre, à toi bɛ fu gɔtɔ. A bɛɛ fasadalaw de ka boli président nɔfɛ. Ni tile kelen ma boli président nɔfɛ, a ma ɲini ka gɛrɛ maa si la. Téléphone t'a ni maa si cɛ fana, a b'a ka baara la. Voilà un vrai panafricain. A ye nin kuma fɔ, a ko tuguni mun ye ne dabali b'a ka kuma la. A ko Mali kɔnɔ dɛ, ko vidéoman de bɛ sara u ka nkalon tigɛ. E cɛ nin ye maloya ye koyi. Ko vidéoman de bɛ sara Mali kɔnɔ k'u bɛ nkalon tigɛ. Diɲɛ bɛɛ tigɛra fanga in na. N'a y'a fɔ président Assimi Goïta n'i bolo ko buguma bɛ ninnu de b'i defa ko de b'i sankɔrɔta, a bɛɛ tigɛlen don i ka fanga in na. Bɛɛ tigɛra fo k'i cɔ a kɔfɛ. Anw ka fɔ k'an ye souverainiste ye, k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo. Et puis a ye Aluseni Sanu ka nin kumakan lamɛn a yɔrɔ la dɛ. A ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Puis européen caman tun bɛ yen n'an n'olu tun bɛ baara kɛ, olu bɛɛ y'a jira ko an bɛ taa bolo min kan, ko an b'a fɛ ka kan yɛrɛ ta ye, k'o tɛ bɛn k'olu ma. Donc o ɲuman ye mun ye, olu tun bɛ dɛmɛ mun las'an ma, olu t'o dɛmɛ kɛ bilen. Aw bɛɛ lajɛlen nin mɛn sisan ko tubabu jamana européen minnu tun bɛ dɛmɛ min kama, k'u y'a dɛmɛ bɛɛ tigɛ. Ko parce que k'an bɛ se ka fɛn kan. Diɲɛ y'a f'i ɲɛna k'an y'an yɛrɛma hɔrɔn, k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo. An ka yɛrɛma hɔrɔnya t'an bolo dɛ. Tant qu'an bɛ ka CFA dun, an ye to, an ye Faransi ka jɔn de ye. Ala sago i sago. Sisan an bɛna Thomas Sankara ye mun fɔ dette ko la, an ka jɛ k'o lamɛn. Nous estimons que la dette s'analyse d'abord de par ses origines. A y'a lamɛn dɛ. Les origines de la dette remontent aux origines du colonialisme. Ceux qui nous ont prêté de l'argent, ce sont ceux-là qui nous ont colonisés. Voilà. Ce sont les mêmes qui géraient nos États et nos économies. Ce sont les colonisateurs qui endettaient l'Afrique auprès des bailleurs de fonds, leurs frères et cousins. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. La dette, c'est encore le néocolonialisme où les colonisateurs se sont transformés en assistants techniques. Voilà. En fait, nous devrions dire qu'ils se sont transformés en assassins techniques. Thomas Sankara ko Banque mondiale wo FMI wo maa minnu y'an faw faga k'an baw faga, maa minnu y'an coloniser, maa minnu y'an ka dugu ci, o maa kelen de bɛna kɛ pompier pyromane. U bɛ tasuma mɛnɛ ka tila ka na k'u bɛ tasuma faga. Kuma bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ. O maa kelenw de bɛ ka na bi ko k'u bɛ dette don an na. Dette tɛ dɔwɛrɛ k'an tɔ k'an kɛ ju ka jɔn ye tuguni. A b'o yɔrɔ fana fɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ ko Mali taara banque min wari minɛ FMI na k'a ye banque, walayi hɔrɔndenw tɛ. Hɔrɔndenw t'u ye k'an tigɛr'u la fo k'an tu kɔfɛ. Des bandes d'escrocs. Merci. O doyen Konare. E k'a fɔ k'e b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, e ka tila ka taga wari minɛ, tubabuw ka wari minɛ. E kuma la e ye révolutionnaire jumɛn o la? Thomas Sankara y'a fɔ dɛ, a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ, soit a b'a fɔ ko ayi ko Mali tɛ révolution na bilen, an mago bɛ Banque mondiale ka wari la, an bɛ se k'o faamu. Mais aw de b'aw disi gosi ko non Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo, o dugu jɛ o da nɔgɔlen da kasabolen kelen bɛ tila k'i jɔ ko non k'an ka wari minɛ Banque mondiale la k'o ɲɛna. N'anw ye révolu, an ye Mali révolution, an y'a anw ye a kira ka ciden dɔw de. An ye révolution an y'a kɛ de dɛ. Kana k'aw fa ka nkalon de ta u ka don mɔgɔw kunkolo la, o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn? Doyen panafricain bɔra a y'a bɛɛ fɔ. Konare, Ala ka barika don i la. Konare bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de. Walahi. A filɛ ɲɛkɔrɔ dɛ. An ta kɛra malo kɛ nin ye. O ye u bɛ wari d'an ma, n'u ye wari fitinin d'an ma dɔrɔn u bɛ tila ka na maloya, u b'a b'u ka télé la k'u ye wari d'an ma. Ni Banque mondiale ni FMI kelen ka programme de Mali armée détruit. T'i miiri n'i miiri a kuma la dɔrɔn i bɛ k'i n'a fɔ i ka sa quoi. Cɛ a y'an faga ni maloya. Ni Banque mondiale kelen ninnu de nana ni système ye ko Mali armée ko ka désarmer. Coup d'état kɛlen kɔfɛ Moussa Traoré la. U ye wari minɛ ka Mali armée désarmée. Politicien dɔw b'a la, sɔrɔdasi dɔw fana b'a la. Voilà la réalité. Donc an ye nin information sɔrɔ, n ka min fɔ an na, an ka vraiment, an b'a fɔ ko merci au doyen panafricain pour l'éclairage. Vraiment, Assimi a trahi le combat, ça il faut le dire. Donc Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la, a bɛ Sendwave application télécharger ka téléphone kɔnɔ na. N'a ye Sendwave application télécharger, mɔgɔ kunkolo bɔra la, a b'o digi a sɛbɛnnen bɔra la ko 16 code promo, a b'a sɛbɛn ko urgent. Voilà, a b'a kɛ to, n ɲinɛna yɔrɔnin dɔ kɔ. Doyen panafricain, a b'a kɛ to dɛ. Doyen panafricain bɔra, Hayidara fana ma bɔ wa? Hayidara ma tila ka bɛɛ de tigɛra ni sɔrɔdasi ninnu na. An karamɔgɔ Hayidara fana ma tila ka bɔ k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu bɛ sunkuru tigɛ la. Yarɔ ne y'o vidéo yira o la kunna sini ou bien kun de yɛ kunu wula fɛ, ne y'o vidéo yira o la koyi. O vidéo filɛ nin ye, je pense que je dois avoir la vidéo là. A b'a kɛ to dɛ. An karamɔgɔ Hayidara ye vidéo mun kɛ, voilà. A y'a fɔ vidéo la, Hayidara y'a fɔ vidéo la, Hayidara ko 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 président Assimi, bon, Hayidara ko ko Hayidara ko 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 n'u ye wari sɔrɔ dɔrɔn ko bɛ mobili kura san ka d'u ka sunkuruw ma. An karamɔgɔ Hayidara y'a fɔ, a filɛ nin ye. Je pense que sisan ale de ye. États-Unis b'a bɛɛ ca. Bɛɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛn fɛn b'a bɛɛ tigɛra sɔrɔdasi ninnu na fo k'u ci u kɔfɛ. Mali an bɛ nin vidéo bila yɔrɔ la. Malien fɛn fɛn bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la, a bɛ Sendwave application télécharger. N'a ye Sendwave application télécharger, a sɛbɛnnen bɔra la ko 16 code promo, a b'a ne ka code promo don urgent, 10 euros bɛ n'a ka compte kɔnɔ. O t'a bannen, a b'a ka banque information don a ka Sendwave application kɔnɔ. A somɔgɔ bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro enregistré a ka téléphone kɔnɔ. A n'u tɔgɔ m'u ka carte n'a wari ci, o b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Sendwave, la solution.